Cette TV, les 7 jours qui font le Mali. Kun tene fami koni tasma hale faraje galabal ndo koni mine hanga jamana ale kono min kera sababu ka gele abadu ayoro ko fali mawhulu kuna hotameni ko pali banakse kele li baraw hukum kono ali bi sega sega lu kon be sena yasa ka pali banaksere ali bo sababu do hotameni ko handa bina sefar kulunaje kuna funia mimi na nyashi tourna international de football ali lancement ka flebako no kuna fani kuma bawe hamina da faramun kan kulula sauma ofafe sokolindo MCT jabarani halini radio emergence finesira aleka hambe funi tan kren ke kanishi au mahmali kono ani malikoka ni kuna fani kena sigli haw kelni na bela jarali bakruwa tamani ko kabuyi no femi sidao jakulu mo kafara union africaine holu kon beku kunda anga jamanaka yasa kana masala ni franche fanga nyama oluye hambe salisi so aleka jomlaje Senegal jamana nyema no ye union africaine jamana nyema yi ale ya yira ka fɔ ninkulu ministri ukolu nana Bamako ya yasa kasi ka kuma fɔ ka kunklena kelen ta camancoro fanga in na Macky Sall ya yira ka fɔ n'o y'a sɔrɔ ale nali o de jɔyɔrɔ bɛna bonya nin ko in sigili la senga ka ɲɛ ko ale nana ka kɛɲɛ ni union africaine ni union européenne olu ka lajɛrɛ mun kɛra dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnin na Belgique a ye Mali camancoro fanga o kuma fɔ ye Senegal jamana ɲɛma Macky Sall y'a yira k'a fɔ nin gɛlɛya mun filɛ nin k'a mɛna sen na wa man ka tɛ ka kɛ kuntɛmɛɲɛ ye o de hukumu kɔnɔna na fɛɛrɛw ni dabaliw natigɛ yaasa bɛnkan ka se ka kɛ u ni Mali cɛ a y'a yira k'a fɔ ɲangili mun taara ka Mali sɛgɛrɛ ko o ma daminɛ fangandaraki mun kɛra Elhaji Ibrahima Boubacar Keita la ko nka ko a daminɛna san 2024 ye kalo la okuna fani tamanin ko kayni anga jamana ale la halaw ye société civile mauka lafsaton jakulu koni kuna fani jereke ni anga kuna fani charimbaw ye mi hukum kono hukoni ayira kafo anga front fanga nyemo olu koni kanga si kafo kani anga parti politique mawye sidibe alibe nyafalikani kasangani fonyo ko mun kunbe Mali alini CEDEAO ni ɲɔgɔncɛ jikuluba min beno na a bɛ fɔ ma ko synergie 22 olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko olu jurulon kosɛbɛ ko sabula UEMOA alini CEDEAO olu kɔni ye ɲangili ta ka ɲɛsi Mali ma kasangani an ka fɔɲɔgɔnkɔ ninnu ye ni kɔni ye a ta k'a lajɛ synergie maaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko lajɛba mun kun kɛra CNT kɔnɔna na ka bɛn ni février kalo tile 4 san 2022 ni a lajɛli in kɔnɔna na ni an ka jamanakuntigi ale kun bɛ nɔ ni u kumana fɛn caman kan na a dɔw bɛ tali kɛ charte yɛlɛmali fo ka taa se loi électorale ka o lakurakuraya kasangani o ye synergie maaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko lajɛli mun kɛni kɛra CNT maaw fɛ ko a kɔni yirala k'a fɔ ko yɛlɛmani dɔw kɔni kɛra a kɔnɔna na u tilala fana k'a yira k'a fɔ ko ni kɔni ye a ta k'a lajɛ ko février kalo ko ɲɔgɔnyeba min kɛra parti politiques olu ni ɲɔgɔn cɛ ni a kɔni yirala u kɔnɔna na ko kasangani marsi kalo tile 25 san 2022 ko o don kofɔlen kɔni mani jɔ ko o kɔni b'a yira k'a fɔ ko an ka camancɛ fanga ɲɛmaw ko o kɔni olu kɔni kan fanga bannen ina fanda sirama kunafuni ale tumabaw la falaje grabal fanda koni tasme ale mine ka keni kunu tene février kalo kile muka ani kelen surafana to ulu dunin ko tieni koni barka boyana hanga mashi koni ni mato ni tasma ko fale ale la hamanga kunafundi na ka solo naje Ni tasma team filani ni a kɔni kɛra sababu ye ka tiɲɛniba don falajɛ hale garabali maaw kunna ni jateminɛw ye a yira k'a fɔ a kɔni kun ma dɔn nka sɛgɛsɛgɛliw olu kɔni bɛ sen na min y'an ka minisiri ka baara ɲɛsilen don jamana ɲɛtaga fo ka taa se adamadenya baaraw ma ale kɔni tun bɛ a kɛnɛ kan ni a ye gouvernement ka dɛmɛ yira ni maa kofɔlen ninnu na o tɛmɛnen kɔ u tilala ka welewele dabila ka ɲɛsin maa ninnu ma yaasa u ka se k'u janto u yɛrɛ la
hakilina jigina nin kɔni tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ko tasuma ka wuli nin yɔrɔ kofɔlen ale la a bɛ san 2 bɔ ɲɔgɔn ko bi tasuma kɔni delila ka wuli falajɛ garabali kofɔlen ale la Zeyina ta kɔni hali ni tiɲɛni kɔni fanga bonyana an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi sabula maa ni kɔni ma to a da fɛ. Ni sangare na hamidu anga jamana marabolo kunnafoniyaw la min jaw farala ɲɔgɔn ka ladala ko la Kanta Tarawele ale fɛ. Aye aw bisimila aka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Kayi kɛrɛnkɛrɛnniyana Bafulabekaw fɛ yen nɔ Fili Siribe n'ale ye san 68 kɔni ye ale kɔni kɛra Farako dugutigi kura kɔni ye Farako n'o kɔni ni Bafulabe cɛ bɛ kilomɛtiri 35 bɔɲɔgɔnko bɔ Kayikaw fɛ yen nɔ ni dugutigi sigi in kɔni kɛra kari tɛmɛlen février kalo tile 20 san 2022 ni a kɛra Farako dugu maaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ni a kɛra Farako dugu ɲɛmaw jamana ka lasigiden minnu bɛ yen ani politiki maaw bɛɛ lajɛlen ɲɛna n'an bɔra Kayi an bɛ taga Gawo kɛrɛnkɛrɛnniyana Almustratikaw fɛ yen nɔ a bɛ waati damadamani bɔ bi tulubidɔn tun bɛ ka feere Almustrat dugu kɔnɔna na 1000 nka an bɛ don min ko bi tulubidɔn yɛrɛ tɛ ka ɲini k'a ye Almustrat sugu kɔnɔna na wa tɔni min fana bɛ yen 300 fana farala o fana sɔngɔ kan feerekɛlaw y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya in kɔni bɔra fɛn min na o de ye tulu kɔni doni ye Mali kɔnɔna na walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na halisa an bɛ to Almustratikaw fɛ yen nɔ Gawo marabolo kɔnɔ kɛnɛya tigilama dɔw ka jɛkulu kɔni sigila sen kan Almustratikaw fɛ yen nɔ minnu kɔni bɛna yala yala dugu kɔnɔna na ni ka taga maaw kɔni furakɛ ani bɛgɛnw min hakilina kɔni bɔra baɲumankɛtɔ ONG ADESA maaw kɔni de fɛ u ka kɛnɛya baarabolo kɔni kɔnɔna na Almustratikaw fɛ yen nɔ ni kɛnɛya tigilama ninnu kɔni kunbɛra ni wasa ni nisɔndiya dan kɔni ye Almustrat maaw kɔni fɛ ni ne bɛ dan sigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. Sali Sisoko ale ye jamunu sɔrɔ jamana kɔkan ko kunnafoniw na aw ni hami jakulu lajɛ. Kunu tɛnɛ tile dɔ fana t'o dunnen kɔ ta wulila Gongon biro ale sanubɔyɔrɔ la ka o pɛrɛ mɔgɔ 59 bonyanko olu bɔnɛna o nin na mɔgɔ 55 bonyanko olu banana kosɛbɛ lataniso maaw ye a yira k'a fɔ ko dɔ bɛ se ka fara ɲangata in bonyani wale kan ka d'a kan minnu banana hali bi olu bɛ lahala gɛlɛnw na. Centrafrique ministre banfulamabilemantigi 4 olu minɛna tɛnɛndon février kalo tile 21 banki aéroport la u jaw olu bilala bololaw sanfɛ fan bɛɛ fɛ min kɔnɔna na ni a dalen bɛ u kan k'a fɔ ko u tun bɛ fɛ ka jamana ɲɛma ka o bɔnɛ a nin na Faransi ambassade ale ni ONU kɔni ye nin kuma in ngalontigiya ko nin tɛ kibaruya jɛlen ye communiqué dɔ kɔnɔna na ministre maaw y'a yira k'a fɔ ko nin ye waleya min u bɛ mun kɔn présidence kuma lasela gouvernement fo ka taa se polisi ɲɛmayaso ma olu kɔni ye a yira k'a fɔ ni maa ninnu minɛna dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ hali bi k'u bɛ bolo la Faransi a ka waleyaw cɛncɛnga jamana gun kɔnɔna na o kuma bɛ sen na u ka wasanibulon kɔnɔna na bi tarata gouvernement na déclaration kɛ a kan n'o bɔra yen kulu yɛrɛ na kuma ko dɔw u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u da don mun na ka n'a sɔrɔ ko t'a la ka d'a kan Emmanuel Macron a ye ŋaniya ta k'a fɔ u ka kɛlɛkɛcɛdenw olu na bɔ Mali la a sinaw jamana ɲamakala t'a la olu bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko u ka wolomasiri tabaw bɔlen Mali kɔnɔna na ko o kɔni tɛ balonako ye nka u ko jamana ɲɛma a ka stratégie k'olu de man ɲi. Russie ni Ukraine cɛ gɛlɛya yangara ka taa fɛ Vladimir Putin tɛnɛndo février kalo tile 21 sufɛla yan fan fɛ ale ye gafe dɔ bolonɔbila mun b'a yira k'a fɔ a ye Donetsk ale ni Lugansk olu k'a yɛlɛma hɔrɔnya o tali sɛbɛnciya wa ka fɛn wɛrɛ bolonɔbila min ni a bɛ se ka dɛmɛ don u ma o sufɛ Kremlin y'a yira k'a fɔ Russie kɛlɛkɛcɛdenw olu kɔni nata ka taa ni o ye nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na yaasa ka force de maintien de la paix nka fɛn kɔni ma fɔ kunnafonidila kɛrɛnkɛrɛnniyana a kuntalaw olu kan wa communiqué yɛrɛ ma o la Russie ka minisiri minnu ɲɛsinnen don u ka koɲɛw ni jamana wɛrɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma o ye wele bila tarata février kalo tile 22 ko jamana tɔw ka olu ladege ka ninnu ka hɛrɛma hɔrɔnya ka o dɔn ka kɛ ni Moscou ka nin waleya in ye Union européenne y'a yira tarata don k'a fɔ olu ka ɲangili kunfɔlɔw o na da Moscou kan o la Allemagne chancelier ale kɔni y'a yira k'a fɔ gazoduc ko yamaruyali na ɲɔngiri olu ni Russie ni ɲɔgɔn cɛ o ye Vladimir Putin a ka nin waleya in ɲangi fɔlɔ ye. Chine jamana kɔnɔna na Hong Kong maaw olu kɔni bɛna coronavirus sɛgɛsɛgɛli o kɛ fo siɲɛ 3 nin kuma in perepere tigɛra u ka mara ɲɛmaa fɛ ye min ne ni banakisɛ in carilen bɛ kabiri a daminɛ a y'a yira k'a fɔ ni maa o maa
ni o de ma nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ ko o ko mana bɔ a la a donni bɛna ta k'a da u kan karilam ka fɔ la a tilala tuguni k'a da kan ko sini ɲɛmaw ko olu de na fɛɛrɛw de b'olu bɛɛ lajɛlen tigɛ ka u senu ni coronavirus in o kɛlɛli baara fɛɛrɛw la olu n'a ɲɛmaya ta. Ame singa na hanga jamana hali kunnafoniyaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya ale bunankun kan pali banakisɛ kɛlɛli baaraw hukum kɔnɔ fɛn min kɔni ye sɛgɛsɛgɛliw olu bɛ sen na yasa pali banakisɛ yɛrɛ kun o ye fɛn jumɛn ye ni ka o dɔn k'o yira diɲɛ na an bɛ an ka kunnafoniyaw ka jaw lajɛ. Sumaya bana kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na baarabolo dɔw sigira sen kan ni ka jateminɛ kɛ an ka ɲininkɛlaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛnɛya kunda o baaraw kɔni daminɛra a bɛ waati bɔ min kɔnɔna na sa a jateminɛw b'a la ka sigi sen kan a baaraw taɲɛ ɲuman kama o baaraw bɛ ka boli min kan o ye ka yiridenw nɔnɔ bɔ ni k'u kɛ minan sanuman kɔnɔna na ka se ka sukaro o ɲagami o yiri nɔnɔw la min ka laɲini ye ka gulon kɛnɛmanaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sokundaw la ani yiriw sanfɛ. Bawo a dɔ la ni sosow kun ɲɛsinna o ma poison min bɛ o la o na u caman faga. Jateminɛw ye a jira k'a fɔ o fura min b'a la ka ɲini sumaya kɛlɛli kama a ka nɔgɔn ani a sɔngɔ man ca kosɛbɛ. Diɲɛ b'a la ka yɛlɛma wa a jateminɛna k'a fɔ ko soso fagalanw ani fɛɛrɛbolo minnu sigilen don walasa ka sumaya kɛlɛ sosow ja jɔn bɛ o waleyaw bɛɛ lajɛlen ɲɛ bidonya in na. A dɔ la yɛrɛ ko soso fagalan a tɛ ka nafa ɲɛ sosow ye. Nka nin waleya in kɔni bɛ n'a to don n'a nataw la ka jateminɛw sigi sen kan walasa dɔ bɛ se ka bɔ sosow la cogoya min na an ka jamana kɔnɔ sumaya bana ni kɛlɛ kama. Nin baarabolo in kɔni sigira sen kan ni Israel jamana ka bolo di ɲɔgɔnma ye. Baara kunfɔlɔ filaw olu kɔni sigira sen kan nɔ b'a yera o baaraw la. An ka jamana kɔnɔna na a baarabolow bɛna sigi sen kan an ka maninka jugu 14 de kɔnɔna na. Jateminɛ kɛ o jugu 14 kɛcogo la. N'o de wolola min na sa baara bɛ sɔrɔ ka kɛ ni o ye. K'aw ladɔnniya fana ka fɔ ko nin baara in tɛ ka kɛ Mali dɔrɔn kɔnɔna na a b'a la ka kɛ Kenya jamana ani Gambi jamana fana kɔnɔna na. Amedo farkolo ɲɛnajɛ hale kunnafoniyaw la lasigi kɔni kɛra ni kunnafoni carinbaw ye lasigi kɔni senfɛ ni u da sera fɛn min ye tournoi international de football ale baaraw ni ɲɛbila baaraw kɔni u bolodalen don février kalo tile 24 n'a kun bɛna cɛ a 27 na an bɛ kajatubagaw ka jaw lajɛ. Étoile du Mandé ale bɛ to ka tournoi international ba mun bila sen kan ni y'a ta ko sabanan o mun na sɔrɔ n'a taara o ti fin 2020 la o baaraw bɛna kolobɔ kari février kalo tile 24 ka kuncɛ février kalo tile 27 Étoile du Mandé dagayɔrɔ la walasa équipe seegin o de bɛna yen nin kɔnɔna la Mali yɛrɛ la équipe 4 o bɛna kɛ yen nɔ Étoile du Mandé AFE académique Musa Jɛnɛpo ani waati bɛɛ walasa jamana wɛrɛw na sa Guinée Conakry équipe 2 bɛna bɔ yen nɔ o dɔ de ye académie AFAM ani académie Atokat football Burkinakaw fɛ nɔ équipe 2 ale de fana bɛna bɔ yen n'o ye Sporting Football Club de Cascade ani FC Tenankuru o de ye comme kɔnɔna la ka kɔni ɲɛbila baaraw ɲɛ Étoile du Mandé ɲɛmaso ma u ye kunnafonidina wele sibiri tɛmɛnen ka se ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna o la sa ni kɛnɛ kun ɲɛmaya kun b'an bolo o ye Alioune Touré ale min ye manager général ye ani Saïbou Sila ale ye directeur commercial ye k'a yira maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ bi donya in na an ka tournoi organisation ala y'an kunnaja kow bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa taabolo la parce que gɛlɛya fitinin kun donna tournoi organisation na n'o ye bɛɛ b'a dɔn an ka jamana bɛ lahala min na nin waati in na ka da embargo ni ko caman kan donc équipe comme an ka tournoi organisé le kun n'o ye équipe 8 ni an y'a activé pour que tournoi kana organisation a kana yɛlɛma kana don a la et puis a kana ka hakilina fana jɛ parce que i y'a mɛn tournoi international équipe internationale de b'a la ka fara recruteur kan donc an b'a yira maliyɛnden bɛɛ lajɛlen na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a fɔ tournoi organisation a b'a nɔ la et puis yɛlɛma foyi ma k'a la c'est juste ka programme ajuster dɔrɔn comme an kun y'a kɛ ni équipe min ye yɛlɛma min donna o yɔrɔ la k'o don a la kɔnɔ labɛn bɛɛ b'a cogoya la donc o b'a yira k'a fɔ yɛlɛma caman bɛ yen yɛlɛma in dɔ fana ye recruteur minnu bɛ nalen donc o recruteur ninnu fana an b'a ye an ma deli ka organisation kɛ ou bien ka événement kɛ yan comme o y'an deli ko ye k'a fɔ min bɛna recruteur ani partenaire fara ɲɔgɔn kan ka se nin ma parce que minnu mɔgɔw min b'an bolo an yɛrɛ bɛ ka siran yɛrɛ c'est-à-dire n'an bɛ se ka bɛɛ fɛ recruteur min bɛ nalen a bɛ recruteur 30 bɔ k'a daminɛ Mali kɔnɔ ka taa fɔ Mali kɔ kan i b'a ye balontan jɔyɔrɔ ka bon an ka jeunesse ka baara fanba la Malien jeunesse n'i y'a ta k'a lajɛ ani africain jeunesse fanba bɛɛ lajɛlen ko f'olu ka kɛ balontanna de donc an ka laɲini ye c'est-à-dire ka yecogo ɲuman de d'u ma ni min nana ye formation ɲɛnama sɔrɔ talan ɲɛnama b'i la
ka ye cogo ɲuman di ma recruteur minnu bɛ na parce que u nakun tɛ dɔwɛrɛ ka denmisɛnnin africain talent ta minnu bɛ yen n'u bɛ se balontan na n'u bɛ se ka taa jouer Europe championnat ninnu na donc an ka laɲini de ka dayɛlɛ Mali équipe bɛɛ ye c'est pourquoi i b'a ye hali an ka sélection yɛrɛ fana équipe kɔnɔna la an t'a kɛ fan kelen ko ye k'a fɔ anw bɛ yan anw ni nin de ka di donc an bɛ nin de ta chaque fois an ka fɛn o t'an ka laɲini ye quoi anw bɛ fɛ an ka Mali football bɛɛ lajɛlen de fara ɲɔgɔn kan parce que n'i y'a ye Mali football acteur a n'a équipe kɔnɔna la n'a ma kɛ lagare ye sa équipe min bɔra n kɔfɛ an t'o dɔn. An b'a jigiya fɛ ko nin tile naani baara in kɔni nin bɛna kɛ n ka dɔn seko ni dɔnko damayira yiralen kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen welen don ka se ka bɔ ka caya ka na ni balontanba in kulonkɛ lajɛ cogo min na. o jawdi be dansigi hawka bi kunnafoni ale kenena hawnici o ka flere to mana hawka be ni kene nyogo reka hawso linga to MCT jabalani ale ni radio emergence fi sirawka Madri